Bidongbaru ale keneka ambe kibara folo min da awkuloka obe talike minye anga bolola ndulantalaw ni oye basketball ye. Karanyana mi karo ka fo uka nyamaya sugandili a campagne ni oye yere kofo ye o baraw olu o damnena. O hogum kono kunafunu ya jira ka fo minye Association des basketteurs du Mali ABM donc Allah ka kenne ikado ka fo asibiri do ye minye chebo nani olu ye wuli ka joge ka tabo nyanye okoni boloda Association des basketteurs du Mali olu yoro wuli ka jo akunte dore minye ikado ka fo karanyana ni chebo nani uka mirina ye minye mimbe ka sobiye kasika minye aunga basketball ka ko belajine latanye uye obaro nyonya uke wa minye campagne akoni awulika jo be senani wati na chogomina wati en natawla minye nyamanyuma oka sugandi ka bla Fédération Malienne de Basketball ale nyamaya so kunanala nambora e alibi kurafoni alena an nasrawla ambe kibara wora minda lameba jekulu kuluka obe talike ambalma chrétien oluka jekulu bambe nafa ko AGMPM a nyema ba minye pasteur Daniel Kulubali alaya ale mingi odoya ola sami e jumadoy na bena disam kalo ale kle konondo masamba flani umgani fla minye anga kenebambe na to adambe 50 la l'esplana du 50 sigate minami karuka fo Daniel Kulubali ale mingi doyara atashi blalaban gon taraka nyeshi alle mo ohogungo minye ajenyonye katase akerfe mauma minye baranyonye fukatase ayreka demema aunga ministre minga baranye shimbe dineko ani aunga ladala ko bela jinema Dr Mamadou Kone olu bela jinekera ni waleba asire kasika tasibla labanta ka nyeshi aunga pasteur belebele mani oye pasteur Daniel Kulubali nambora e alibi kunafoni alena an nasrawla ambe kibara wore minda lamemba je kulukuluka obe talike Dr Omar Marko alle kungango kibarela Dr Omar Marko ni alaje parti sadi ale enyamado wa mado mi mali ale critique la mo olu konbe wulika jola anofe en watina wulika join akara sobie Dr Omar Marko akachani kalo naniye bi dangoroba akibara kuntunumbe bela jinina nga ambora min kalama ni wati labaina miye Dr Omar Marko akumboro okontara bofo Moscow jamana ale deka Dr Omar Marko a gira jachamana minye hali risi jamana oka jonjo dobe ni oye medaye otara kadi ama wani wati na nyema dongodo akakibaro olukon beka bololo sanvelela kaira ka fo Dr Omar Marko akumboro okon tarabo Moscow jamana oka ni wati na wa fente anina nambore alibi kunafoni alena nasrawla ambe kibara woremda awkuloka obetalke Burkina Faso ale furanje faga anyema minye capitaine Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré akoni ayel la selge mimbe talike Burkina Faso aleka yirma horonya o nyanaje o ko jon alla ko oye fenye min ko nabla krefe ni wati na kasawke Ibrahima Traoré capitaine Burkina Faso franje fanga ale nyemado ayagira kafo ko ambe yorom na inafo bido na kaseka jamana konka yirma horonya anyanaje o konke ako oye femi ote aleka haklina ko kasawke ni wati na Burkina Faso minye dangaribe aka yirma horonya na ko wakaseka keleke kalabaka Burkina Faso aka yirma horonya olaseki ama ni o walo bela jinekera watim na ko adola minye yirma horonya ka nyanaje oluna seka ke eddo natawla lamba nambore alibi minye katalke farkulu nyanaje ale kungango kibaro la minye Qatar jamana olu kembe ka nye nyuambe ba ni oye coupe du monde ka bismillah okoni sigi senga Qatar jamana ka ni wadi na ndolanta adamne ni sisanche wale chamangira nga bakurumba fola kuna funu ya jira ka fo minye demi finalu ye anku
kunda an bɛ o de kɛnɛ ka nin waati na wa min ye demi-finale fɔlɔ o kow nasigi senga ka kɛɲɛ n'i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana araba dɔ ye min ye Argentine ale ni Croatie olu na ɲɔgɔn sɔrɔ dingɛ kanɲɛ 19 waati o waati kelen min ye Faransi ale ni Maroc jamana olu na ɲɔgɔn sɔrɔ o arabadon kelen na décembre kalo tile 14 san 2022 an bɛ kibaruya min da lamɛnbaajɛkulu kulo kan o de ye k'a yɛrɛ k'a fɔ min ye Maroc jamana ye jamana do min kɔni kɛlen bɛ ka farafinna bɛɛ lajɛlen kunna wolo ka sabu kɛ kabini coupe du monde a sigira sen kan fo ka se bi don ma i b'a ye k'a fɔ farafin jamana si kelen pe ma se demi-finale ale kɛnɛ kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ Maroc jamana ale kɛlen bɛ ka jamana farafinna ale ni jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiya ka kɛɲɛ ni bidon ye n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye kunnafoni a bɛ tali kɛ maa min kan o de ye Jamil Bitar ye Jamil Bitar diɲɛ magobatigi do ka sababu kɛ opérateur économique do wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye M5 RFP jɛkulu min ye wulikajɔ kɛ ka Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga a dafiri Jamil Bitar a bɛ o jɛkulu o maaw fɛ Jamil Bitar ale bɔra a kumana mun de kan Jamil Bitar a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na ko diɲɛ maa don o don ni da warala ka datugu i b'a ye k'a fɔ min ye Malikura ko o kuma de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaaw ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen da ko nka ko wali kɛra min ye i k'a dɔn k'a fɔ ale Jamil Bitar ale ka yecogo la ko n tɛ Malikura a taamasere ɲuman ye lambaw Jamil Bitar a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na ale kɔni ka baara bɛn bɛ ale ye imprimeur ye ni o ye kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn fɛn ye ka ja a la baara gafew ka laban ka gafew fɛnɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a makotigiw kɔni ye ko ale ka baara a ɲɛsin bɛ o de ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye maliden caman olu fɛnɛ ka baara ɲɛsin bɛ imprimerie a baaraw ma k'a bɛ se ka faamuya cogo di Mali a marabaa jɛkulu olu ka i k'a dɔn k'a fɔ Mali a imprimeurw bɛɛ lajɛlen to yen ka laban min ye anw ka carte d'identité min ye n'a bɛ fɔ ko biométrique ka taa o marché ta k'o di i k'a dɔn k'a fɔ Allemagne jamana o maaw ma ko yala ko o ye o wale ɲuman ye wa Jamil Bitar a y'a jira k'a fɔ ni ko Malikura a bɛ taa ni Mali den ka sɔrɔ ani Mali den ka wuli ka jɔ ka baara kɛ ni o hukumu kɔnɔna de ye ko cogo jumɛn na malidenw minnu ka baara ɲɛsin bɛ imprimerie a baaraw ma baara ma di olu ma fo ka taa di Allemagne jamana ma k'o fana ye fɛn min ye k'a bɛ fiɲɛ don Malikura a n'a ka taabolo o bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye kunnafoni a bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wale wɛrɛ ma min sigira sen kan i k'a dɔn k'a fɔ sibiri don an ka l'hôtelba bɛ n'a fɔ ko millennium i k'a dɔn k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnyana jɛkulu belebele dɔ bɛ yen u ye ɲɔgɔn bɛɛ dɔ kɔni sigi sen kan a bɛ fɔ ma ko café politique ale hukumu kɔnɔ min ye URD a sifinnamaw olu ka ɲɛma min ye Abdramane Jara ye ale welela i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn bɛ a kɛnɛ kan ɲɔgɔn bɛ a kɛnɛ kan Abdramane Jara a y'a ka hakilinata caman fɔ ka sababu kɛ ɲɔgɔn bɛ a bolila fɛn min kan o de ye démocratie ani politique a yɛrɛ taabolo kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn k'a fɔ faso Mali kɔnɔ ani farafinna kɔnɔ ka kɛɲɛ ni bidon ye Abdramane Jara ale min ye URD sifinnamaw olu ka ɲɛma ye a ka miirinaw ye min ye a n'a ka ladilikanw ye min ye fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ a ka bilasiralikanw ma a ka kɔrɔfɔw caman bolila olu kan n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye an bɛ kibaruya wɛrɛ min da lamɛnbaajɛkulu kulo kan o bɛɛ tali kɛ min ye Académie d'enseignement de Kayi donc ala lamɛnbaaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnyana baɲumankɛ tɔn dɔ bɛ yen ni o ye ONG a tɔgɔ ye ONG Fadema de ye lamɛnbaaw fasirike b'a ka fɔli la a ko nin ONG ba in k'a ye wulikajɔ kɛ k'a ta ka ɲɛsin Kayikaw ka Académie d'enseignement ale ma min ye nɛgɛso 397 k'o ta k'o di k'a dɔn k'a fɔ an min ye npogotigininw ye walasa u ka se k'u ka taa ka segiw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakɔliso ani u ka duw ni ɲɔgɔn cɛ lamɛnbaaw n'an bɔra ye nin waati na an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da lamɛnbaajɛkulu kulo kan o bɛ tali kɛ min ye anw ka jufa kɔnɔ telefɔni ni o ye téléphone portable a soba min bɛ Mali la ni a bɛ fɔ ma ko Orange Mali min ye i k'a dɔn k'a fɔ consommateurs ye min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Orange Mali a ka produit labaara o kɛlen bɛ k'u ka nisɔngoya a sɛbɛkɔrɔ yira bi k'a sababu kɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka plateforme dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Orange Mali sugu n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni ye plateforme ye n'i y'i to a kɔni sɛbɛn o kan saga na waati bɛɛ lajɛlen n'i i k'a dɔn k'a fɔ forfait yalima crédit kɔni ta a dɔ la kɔni 100 sara la 200 o fara n kan o bɛ fara i kun ni o ye 200%
ka ɲi nka nin waati laban na maa ko e kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tɔrɔmɔɲɔ bɔ i kun kan i k'a dɔn k'a fɔ i tɔ kɔni sɛbɛn plateforme ale sanfɛla ni o ye Orange Mali sugu ye maaw fɔra o jigi kɔ o nisɔngoya o bɛ dugu kɔnɔ kosɛbɛ nin waati na n'an bɔra ye ale bi kunnafoni ale nasirala la min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka dasumaya fɛn dɔw bɛ yen ni o ye boisson ye jɔn ala kunnafoni y'a jira k'a fɔ a boisson dɔw bɛ yen ko jɔn ala ko siga tɛ min na n'i y'a k'i ka taabolo kɔni ye ko foyi t'i ɲɛfɔ n'a kɛra kɔlɔlɔ ni o ye jangaro fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ fatuli ale yɛrɛ mako ye lambaw fasirikɛba u y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka boisson mun bɛ ni a dɔw ye alcoolisé ni alcool bɛ u la fo ka taa se boisson énergétique ma a caman kɔni to a kɔni madan bɛɛ k'a jira k'a fɔ ninnu kɔni ye boisson ye mun kɔni man ɲi adamadenya a kɛnɛya ma cogoya si la do nataw la n'an bɔra ye ale bi kunnafoni ale na nasira la an bɛ kibaruya wɛrɛ min da lamɛnba jɛkulu kan o bɛɛ tali kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kunnafonidila dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Serge Daniel ale ka dɔn k'a fɔ Radio France Internationale a ka lasigiden ye faso Mali a kɔnɔna na Serge Daniel jɔn Allah min ka dɔn k'a fɔ jalaki caman a ta an bɛ ka ɲɛsin ale ma nin waati na ka sababu kɛ min ye farafinna a tilebiyanfan tɔnba bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO u ye ɲɔgɔn bɛnba min kɛ i ka dɔn k'a fɔ Abuja jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya o ɲɔgɔn bɛ a senfɛ Serge Daniel ale kɔni da teliyara ka kibaruya dɔw di k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO cɛdenw k'u kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ sani janvier kalo ale tile fɔlɔ cɛ ko n'o wari ka den ma 46 min minɛ bɛ Mali la n'u ma kana bila sɔrɔ k'a dɔ la kɔni ko min k'a dɔn k'a fɔ ko ɲangata wɛrɛ ko nata ka Mali a sɛgɛrɛ lambaw kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko o kibaruya o kɔni bɔra Serge Daniel ale yɔrɔ ko kibaruya dɔw min kɔni kalamakan ka tura la ka sababu kɛ min ye CEDEAO a masakɛw u ka communiqué final ni o bɛra kan mun kan ko jɔn ala ko nin yɔrɔ fansi tɛ o la dɛ n'an bɔra ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da lamɛnba jɛkulu kan o bɛ tali kɛ jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta a ye k'a dɔn k'a fɔ bonyaw ta ka ɲɛsin Mali den dɔw ma ka kɛ ni juma dɔ ye décembre kalo a tile 9 san 2022 o hukumu kɔnɔ min ye Colonel Assimi Goïta ye min ye k'a dɔn k'a fɔ jɔnjɔn ni o ye jamana ka lakodɔnni gafe belebele ni o ye médaille ye k'a y'o ta k'o ɲɛsin anw ka ministre ma min ka baara ɲɛsin bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli bɛɛ lajɛlen ma son excellence monsieur Abdoulaye Diop lambaw fasirikɛbaw y'a jira k'a fɔ ni jɔnjɔn min dira Abdoulaye Diop ma ko nin ye misaliden ye k'a yira k'a fɔ dankɔrɔba in a ye wulikajɔ mun kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ Mali a tɔ la wa n'i ye baara kɛ faso kɔni ye a dɔ la faso a kan k'a dɔn i ye o hukumu kɔnɔ min ye Abdoulaye Diop ye a ye nin bonya belebele sɔrɔ ka bɔ anw ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale yɔrɔ